الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Badi TV Sirifila lajɛbaw, kisi ye Ala ta ye, hinɛ ye Ala ta ye, barika ye Ala ta ye. Ya Rabbi, Ala k'o di ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. K'aw fo, k'aw waleɲuman dɔn aw ka sigidaw la. Aw minnu sɔgɔlen don jabarani na nin waati in na TV Sirifila, aw minnu negela kɛra Ma'adabatul Qur'an k'a fɔ a ti fɔ aw kɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen, k'aw fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bugufiyɛw la, sanubɔyɔrɔw la, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu y'an wele k'u ka hakilinaw di an ma nin émission in kun kan, ani minnu yɛrɛ wulila ka t'u ɲɛ da an kan k'u ka hakilinaw fɔ an ye. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ Ala kɛ hɛrɛ kɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila an ka bi Ma'adabatul Qur'an, n'o ye kuranɛ dumuni tabali sanfɛla ye. Sura min bɛ an bolo ka baro kɛ a kan, ka bilasirali kɛ a kan, o ye alikuranɛ suran 100nan ye. O de bɛ wele ko Suratul Adiyat. Suratul Adiyat, ale de ye kuranɛ suran 100nan ye. An bɛna jɛ ka sura in kalan ɲɔgɔn fɛ. Sura in, a lakafolen don ka bɔ kɔrɔ minnu na, harifu hakɛ min bɛ a kɔnɔ, kumaden hakɛ min bɛ a kɔnɔ, aya hakɛ min bɛ a kɔnɔ, an bɛ sɔrɔ ka o fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn ye ni ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Aw bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Badenw, nin de ye sura in ye. N'i ye sura in ta k'a lajɛ, tafsirikɛlaw y'a yira k'a fɔ, Ibn Mas'ud kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ko sura in a jiginna alakiraba kan k'a to magansigi de la. Nka Ibn Abbas, n'o ye Abdullahi ibn Abbas, ale y'a yira k'a fɔ sura in a jiginna alakiraba kan k'a to Madina de. Sura in yɛrɛ, a bɛ bɛn aya 11 bɔɲɔgɔnko ma alikuranɛ dɔw la. Sura in, a bɛ bɛn aya 11 ma alikuranɛ dɔw la. A bɛ bɛn kalima hakɛ min bɛ a kɔnɔ, n'an b'a fɔ o ma mot, o bɛ bɛn mot 40 ma, kalima 40. Sura in bɛ lakafo ka bɔ o de la. Harifu min bɛ a kɔnɔ, n'o ye siginiden ye, o bɛ bɛn siginiden 63 ma. Siginiden 63, o de bɛ sura in kɔnɔna na. Ala ko cogo di sura in kɔnɔ? Wal adiyati dɔbha. Ale Ala kalina ɲɔgɔmɛw la, ɲɔgɔmɛ minnu ni u bɛ boli ka bɔ Arafa ka taa Musdalifa, ka bɔ Musdalifa ka taa Mina. Ko ale Ala kalina o ɲɔgɔmɛ ninnu na, dɔbhan, n'u bolitɔ bɛ mankan bɔ, u kɔnɔbaraw bɛ mankan bɔ, walima u dabara bɛ mankan min bɔ, o de ye dɔbuhu ye. Nka tafsirikɛla dɔw ko ko ɲɔgɔmɛ tɛ, ko so de don. Ko Ala ko a kalina kɛlɛkɛsow de la, ko sabu nin y'a sɔrɔ Ala kira ka kɛlɛcɛw, u tun taara kɛlɛ dɔ de la. U mɛnna kɛlɛ in senfɛ kosɛbɛ. O kumana fɛ, kibaruya jugu dilaw, silamɛya jugu dɔw tun ye kunnafoniw di kɛlɛden ninnu musow ma ani u somɔgɔw ma k'a fɔ n'i y'a ye aw ka kɛlɛdenw mɛnnen don ta, u bɛɛ de fagara, ko kira t'a fɛ de k'a ɲɛfɔ aw ye. O kumana fɛ, Ala ye nin aya in de jigi ka kɛlɛden ninnu kunnafoni di. O kumana fɛ, aya in yɛrɛ daminɛ O kɛra kɛlɛdenw bɛ yɛlɛ so minnu sanfɛ, ko olu mankutukan de ye nin ye, ko wal adiyat, ko Ala kalina kɛlɛkɛsow la, dɔbɔhan, so n'a bolila ka na, n'a nan'i jɔ, a da bɛ to ka mankan dɔ bɔ. A da b'o mankan min bɔ, k'o de ye dɔbuhu ye. Dɔw ko la, a bolitɔ yɛrɛ de, sokɛ falen n'a bɛ boli, a bɛ to ka mankan dɔ bɔ, mankan in bɛ bɔ a senkɔrɔlaw la, k'o de ye dɔbuhu ye. O kumana fɛ, a kɛra ɲɔgɔmɛ ninnu ye o, sabu ɲɔgɔmɛ ninnu ta, Imam Ali ale ka riwaya bɛ o de kan, k'a fɔ ɲɔgɔmɛ minnu bɛ bɔ Arafa kɛnɛ kan ka taa Musdalifa, ka bɔ Musdalifa ka taa Mina, ko olu de ko don. O kumana fɛ, adiyat, kɛlɛkɛsow, dɔbɔhan, an'u da bɛ mankan minnu bɔ. Falmuriyat, k'ale Ala kalina kɛlɛkɛso ninnu, qadhan, u bolitɔ sen bɛ tigɛli min kɛ, ni sokɛ falen n'a b'a la ka boli, a sennɔ o bi tasuma min bɔ fara sanfɛ, walima a bɛ ka boli fɛn min kan o sanfɛ, o de ye falmuriyat qadha, u sennɔ ninnu bɛ takami minnu labɔ, ko ale Ala kalina olu fɛnɛ na. Falmughirat, ko cunganbagaw don, subuhan, sɔgɔmadaw fɛ, kɛlɛkɛso ninnu, falmughirat, ale Ala kalina sow la minnu bɛ cunganni kɛ subuhan, sɔgɔmadaw fɛ, sabu kɛlɛkɛdenw a mafilɛla k'a fɔ alakiraba n'a tun donna dugu o dugu la ka bɛn ni sɔgɔmada ye, sufɛla ye, a tun b'a to fo dugu kɛ jɛ, a kɛ fajiri welekan mɛn. N'a ye seli welekan mɛn, o kumana fɛ, a ti girin o dugu kan bilen. O kɛlɛ bɛ kɛ ni ɲamadɔ ye, sabu o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ silamɛw bɛ o dugu in na. Ɔ, Ala ye sɔgɔmada ta yan mun fɛnɛ kama? Sabula a ka ca la, e ni mɔgɔ minnu i b'a fɛ ka dugu min kɛlɛ, n'i nana u datugu k'u hisɔru sɔgɔmada joona fɛ, o b'a sɔrɔ juguw ka labɛn bɛɛ ma sabati. E nanen don mɔgɔ min kɛlɛ, n'i cunna ka sɔgɔmada fɛ, o b'a sɔrɔ a dɔ la hali a t'a ka bamuru bila yɔrɔ dɔn, a t'a ka marifa bila yɔrɔ dɔn. O kumana fɛ, a bɛna kɛ cungan ye ka sin ka u bɛɛ lajɛlen jɔnya minɛ, ka sɔrɔ mugu ma ci walima muru yɛrɛ ma ta bilen. K'o kumana fɛ, falmughirati subuhan, cunganbagaw don sɔgɔmada fɛ. Falmughirati, a bɔra gara de la, minnu n'u bɛna cunganni kɛ subuhan, sɔgɔmada fɛ. Fa asarna bihi naqan, fa asarna, o de ye u ye lakolili kɛ o la, naqan, gɔngɔnba la, gɔngɔn min bɛ wuli ni kɛlɛkɛ jama b'a la ka na, gɔngɔnba min bɛ wuli u kɔ, a kɛra u bɛ so sanfɛ, u bɛ sen na, o o de ye ko ale Ala kalina u bɛ gɔngɔnba min fɛnɛ wuli u nɔfɛ, ale Ala kalina o fɛnɛ na. Fa wasatna bihi, u nana lamelekeli kɛ sa, jama'an, jamakulu la. O kumana fɛ, n'aw nana cun mɔgɔw kɔni ka sɔgɔmada fɛ, a bɛ se k'o bɛɛ lameleke o yɔrɔnin bɛɛ de, sabu o b'a sɔrɔ u ma sigi ni aw ka nali ye o waati. Fa wasatna, u ye lakolili kɛ, jama'an, jamakuluw la. Innal insana, ko kuma in bɛɛ bɛ min nɔfɛ, i k'a dɔn adamaden la, ale Ala kalina, kanudun, kana gɛlɛnba don, lirabbihi, ka taama ma. Innal insana, i k'a dɔn adamaden la, ale Ala kalina, kanudun, kana gɛlɛn don, lirabbihi, a ma ma. Adamaden kana ka gɛlɛn a ma la dɛ. Wa innahu, wa i k'a dɔn adamaden yɛrɛ, ala zalika, a ka o kana gɛlɛya in kan la, ne Ala kalina, shahidun, a yɛrɛ y'o seere ye. Adamaden b'a to tigitigi k'a kana ka gɛlɛn ka bɔ Ala ma. Afa wa innahu, ko wa i k'a dɔn adamaden, lihubbil khayri, hɛrɛ kanuni na la, ne Ala kalina, shadidun, a ka hɛrɛ kanuni ka bon. Hɛrɛ bɛɛ de ka di adamaden, a b'a nata kuma bɛɛ a kɛ fɛn kuraw de sɔrɔ. N'a ye kura min sɔrɔ, waati tɛ tɛmɛ a kan, a b'a nata k'a fɔ min b'o ni san cɛ, k'a k'o fɛnɛ sɔrɔ. N'a ko f'a kɛ resi don bi, n'a y'o don, waatinin kunkurunin, a bɛ dɔwɛrɛ nege minɛ tuguni. Wa innahu, adamaden, lihubbil khayri, hɛrɛ kanuni kan la, ne Ala kalina, shadidun, a ka hɛrɛ kanuni ka bon kojugu. Afala ya'lam, ko kuma adamaden m'a dɔn wa, iza bu'thira, ni a lakununa, ma fil kuburi, fɛn min bɛ kaburu kɔnɔ ka bila a ɲɛ ye, ko yalima a t'o dɔn wa? Afala ya'lam, adamaden m'a dɔn, iza bu'thira, ni carinni kɛra ka lakununi kɛ, ma fil kubur, fɛn min bɛ kaburu kɔnɔ. Walima i k'a fɔ, afala ya'lam, adamaden m'a dɔn wa, iza bu'thira, ni saya nana sɔrɔ buru fiyɛra, iza bu'thira, ni buru nana fiyɛ k'a fɔ nin ye diɲɛ wuli selen ye, ma fil kubur, fɛn min b'a la k'a makɔnɔ kaburu kɔnɔ, a m'o dɔn. Wa husila, ma fi sudur, fɛn min ni o bɛ bɔ dusukunw na o don, adamaden m'o dɔn wa? Sabu fɛn o fɛn bɛ dusukun kɔnɔ ɲuman na, fɛn o fɛn bɛ dusukun kɔnɔ juguman na, o bɛɛ lajɛlen bɛna da kɛnɛ kan ni buru fiyɛra, n'o ye kiyamu saa ye. N'a nana jɔ daliba masa ɲɛkɔrɔ, i ye ŋaniya juguya ta ka minnu sɛgɛrɛ, i ye minnu kɔniya, i tun tɛ minnu ka ɲɛtaga fɛ, i ye minnu denw dabali gindo la, ani minnu ta maralen tun b'i kɔnɔ, i tun b'i yɛlɛ minnu fɛ k'a sɔrɔ joli b'i ɲin jukɔrɔ. Wa husila ma fi sudur, dusukunna kow bɛna da kɛnɛ kan. Inna rabbahum bihim, ko o don adamadenw bɛna dɔn k'a fɔ u ma yawma izin, lahara kɛnɛ kan yen la, ni ala kalina khabir, u bɛna dɔn ko ale ala ye dugulen ye. U ye min kɛ gindo la ani u ye min kɛ bange na, a si ma kɛ ale ala kɔ, a bɔra bɛɛ lajɛlen kalama. Badenw, nin de ye suratu ye, sura min n'an b'a wele ko suratul adiyat. K'a deli ala fɛ, nafa minnu nana a kɔnɔ, ala k'o di ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Alakiraba ko nin sura in, ni maa min y'a kalan siɲɛ kelen dɔrɔn, utiya min ajri ashru hasanat bi adadi man bata bi muzdalifa wa shahida jam'an, ko mɔgɔ ka baraji bɔɲɔgɔnko bɛ di nin sura in kalanbaa ma, maa min n'a taara si muzdalifa, a taara si muzdalifa ala yɛrɛ ɲɛda kama. Mɔgɔ minnu sira yen, o maa 10 faralen ɲɔgɔn kan, olu ka baraji bɔɲɔgɔnko de bɛ di maa ma, maa min ye nin sura in kalan. Wa ko mɔgɔ min fɛnɛ jama seli, ani maa min tuma bɛɛ a dɔrɔkolen don silamɛ jama la, kelennamaa tɛ, i n'a fɔ silamɛya ye a ɲini silamɛ fɛ i ka gɛrɛ silamɛ jama la, i ka seli silamɛ jamaw fɛ, ko o tigilamaa bɛ baraji min bɔɲɔgɔnko sɔrɔ, k'ala b'o tigi o fɛnɛ ta k'o baraji bɔɲɔgɔnko di nin sura in kalanbaga de ma. Baden, o kɔrɔ nin sura in kalanni baraji dubilelenw bɛ a la, baraji minnu ni u dansagonnen don kosɛbɛ. K'a deli ala fɛ, ala kana ne n'aw fɔ a baraji la, n'aw kelen kelen min ye sura in kalan. Ala kɛ hɛrɛ k'an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Aw k'an bɛn sigida wɛrɛ. Wa shukran lakum, fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى.